Masakɛ folen don l'empereur Assimi Goïta, bravo autorité malienne, bravo beaucoup de partage. Oh ko kura dɔ bɛ yen, den kura dɔ bɛ gɔyɔ la, bamananw ko ten ko den kura bɛ gɔyɔ la. Oh sisan CEDEAO u ka sommet kɛyɔrɔ banna Afrique u tilala Afrique sommet la, u ye jamana bɛɛ kɛ sisan, u tilala. Wa sommet tɛ kɛ Afrique yan san tuguni ko Amérique New York Nations Unies jabala la ko wa sommet nata ko bɛna taa kɛ. Wa sommet ko in na Mali tɔgɔ b'a la parce que nin ye janfa dɔ ye tuguni. Assimi barika bɛ Assimi na dɛ, barika bɛ Assimi na, maliyɛnw ka barika don parce que maliyɛnw de bɛ si ka dugawu kɛ Assimi ye. Wallahi maliyɛn den halalaw, Mali denmisɛnnin n'a mɔgɔkɔrɔba u bɛ si ka dugawu kɛ jamana in ye wa u bɛ si ka dugawu kɛ Assimi ye. Olu m'a faamuya billahi. Beaucoup de partage an mɛna. Foli amadi belebele ma Segu Lassana Kane amafo belebele daleme Segu ateta ate machi amafo anaga mugadamu amufo anaga Segu Lassana Kane amafo belebele do aija Segu Lassana Kane belebele amija belebele do ka foli bia ame Mali doli mbaga befo karamogo be Ashrafu Shrafa amafo Fonyoro Boué Haïdara. Allez go Mali doro. Kale magota toshi la go Mali doro. Sheriff Ousmane Malan Haïdara mafou. Allez en refrain. Mafou. Donc, ko CEDEAO bi anga vidéo est partagée. Abel Bagar Jara Abel commune 3 ame foli dama. Honorable Abel Jara commune 3. Honorable Wasale. Honorable Yere. Kabi ale Bamako da élection la législative la député sigi la l'état inomakala kato Jakarta korolini kamoto veutu kono kamoto Lexus kono kamoto Orange kono mogo ga million bop mamina million keme chama kado député ala wallahi dorme atani mache danaya ni dameni horonya ni halalaya commune 3 mogo ya tawri kama histoire la kabakodo wa histoire la kabakodo damana mogo be alena nyona urila honorable Abel Honorable Cheikh Mar Traoré Yafa belebele amafo. Beaucoup de partage gachaya. Alaro ni ta enviro ke chugoi. Mais ni kuna foni chuna on fene bi chun parce que bara wore fo ita ona jamana ngono ya. Kan dabara to anguya. Ati nyagamia wallahi. Ala e dabara min kalfana kan nengu mi kalfana. An sigile no jemo ba naje. Donc nazarati se sora on tuni abana wallahi. Francis sagote ke kuna fo langolo te teme antuni France ka manipulation en boro kono te marché ya en tant que nina gloire et victoire grand frère Segu Tungara New York ambafo koro Segu ifoleno Boumabel nkouzeno mbafo Jiri chercheur amala sila ambafo Gani Mali aga folibia Morgan de Paris aga folibia Dani de Paris Balaira Jason mbebefo anga partage ke partage ga anti ga taw amago partage chamana partage ga ay carefully anga partage ko New York sera obna tisigi obna tam Mali ubefata stratégie kura tam Mali kama seda obna ta aga sommet de New York ou Amérique France ga kola beneno France gon France de sommet la be New York parce que France tra manipulation fait qu'Amérique France tara New York ou Nations Unies cherche la conseil de sécurité là kata manipulation fait fort ala ma barga do ko là parce que entre ani dalure kata boy kata tout dalu flé chichota la dalu wulibali dalu contre dalu entre dalu le boga bi Nations Unies na ka France ton terege ku bogu bi bien benyana on a partagé que on m'a 200, 300, 400 partagé la partagé parce que c'est très intéressant. On est français tonda. Donc France a barkata la Nation Unies na tourni au bana. Oh, l'encourage du même sur le boulot B. Ou bien on irait où les Africains. Ah frafi mai. Wallahi frafi mai. Auto c'est Hashimina. Parce que Hashimi ala de ba ko Hashimi ga jamana de umako wallahi. Assimi Michougale shi Mali fangala abe minda nununga France ni CEDEAO représente Ambalo
an woni an se ga foshi fo ni ko la kwa kabagodo ashimi be shugale shia be min da nununga ala de bado billahi mais nya tanare islam ya fe boye moyati ta ko baye wallahi nya tanare islam ya fe boye me aramadia ti ta ko kaleka ashimi me yenya la washimi ba kleke wa mali bi ja ashimi mali boni ngona ala rede ashimi chiniga bigo ya blast jugu sagwala bigo ya blast fade sagwala wati do fo mali herebe molani mali billahi o don't mena me bi afrika on ne ban disi goshi on ne ban disi goshi nan dame ananga horonya ananga yere wolo ya bi afrika grâce à l'empereur Ashimi Koïta grâce à Mali autorité les Maliens sont fiers d'être Maliens Maliens be waso bi nanga halaya nanga yere wolo mais dono temena do yan dame boana nyemo langulo no nana parce que anye do ta go bla nyefe lu gwe nyemo di ora la na afo mo na nyemo te isa masakere bi parce que nya me président ko le ko jama nyemo jama na nyemo jama ko nyemo jama dana ante nyemo ko la tukuni masakere be isa masakere mali job ma de sera ala ye ni ndo la tike ashimi meni ke ka glanga nyemo seto la sera o tese une européenne tese nation génie ka messe billahi wa ashimi nga population mago am baby sa wal ma mali bi jo mali bebe ashimi go halala be ayere wolo be adametigi be ache goroba musoroba demseni on bi sa wal banga jamana avec tout oh c'est là français c'est là où le ku fin ku labe ka kuma do da ku gata nation génie na gata ku someke amna ke mali reka ko nyi vore wa sora mado mine ani jafa woro bubulu parce que ni français kuma kama la mais c'est là où au kele no koro nyami ulu fene beta utafo tous contre celle Allah bargadu jebe wallahi jebe ga faranyo on te paniquer on te ira on te bois no la on te non on te ntaro ma fa chukumna wallahi malien on engagera di on engagera des foita najo billahi nation génie nga ni dien fin nation génie jani sera o bega dien bra franyo nga amadore fa nga jamana di ashimi ma mo fane na ma mo baneni amma deba sigira mata mo jamana la deba ashimi gra président amma senta deba gra président atra Ghana wa so il était vice-président ashimi tra Ghana wa so il était vice-président wa so ma président deba gra président ma siga jamana na datiga jamana go pumala amma daro mo faga pumala amma daro mo baga pumala amma daro mo ga jamana ke puma biga jamana ko me ashimi ta agila diala aga sirati da iga pumala sero jamana te ko ashimi daro minga pumala ya keta mais pourquoi te chetoy pourquoi balani no ashimi na fo ashimi ko fo yani décembre che ko ashimi ngata ore wa bilai ko yani décembre che galombi tagadala ko crime contre l'humanité galombi tagadala génocide galombi tagadala fe se ga mangoya ni français se ga kele bolota ka faranyo nga jien se ga na ashimi kele no ashimi afamna mali parce que ashimi labla nous ya bla ko na dongo ko be ashimi kele be mali de chi parce que am bébé ça on ta ashimi labla am bébé ça wal manga jamana on ta ashimi ne mali ambul parce que mali ga intérêt ashimi ngo gale bo droit de sauvegarder ay mune ke na faso ko ata faso labla doro nte faso labla ka sawe suna ashimi munge mola ata sera Johnny be ko ashimi ta serima adata aw pumala aga seda go puma agilnati ta apumata adada mais akele ku yemuye parce que avec fra mali blasira mo sira manai ko nga sonu be kan tai an li chomu yan tai o ya halala yan fachedo anga du mo faut ni sago ke an naya kata ko bana anwa jamana dugujugoro petroli avec an sago wakata bamako kai fo kidala be mali rodo a be mali tai ashimi unyeba ashimi na tole la tout orange parce que lui na bena bon ashimi wo mali doron parce que mali ga jo manoyi mali de jamana ala e jien fen be dawma ala mindi mali ma afrique jamana te a di mima ali jien ko no mali nyoko na ga doron ka sanu dama petroli ba mulu jama be mali ko lucho mum be ji nyuma mini ji nyuma jimi ka ni jien ji be dugujugoro ji honorable nyuma o ba nfa jien aramadia yere manchi ma front ta fen ko bi jien na fulo ma fe ala be dawma
o fu kana fa tiɲɛ de mina na ka bɔsana Hachimi ne banamini ne no cɛ ko tɛ kɛ Mali tɛ k'u sago ye a ma mɔgɔ bali k'i tɛna i ka projet Mali kɔnɔ a ma mɔgɔ bali ko Mali ni ti baara kɛ mais fɛn fɛn bɛ kɛ Mali ka intérêt a bo o de bɛ bila a bɛɛ ɲɛfɛ parce que Mali tɛ tɔnɔmada u ye Mali feere ya ka tɔnɔmada ka Mali kɛ fɛn bɛɛ Hachimi ko de banna pewu k'ale tile la ko Mali kura ko Maliyɛnw y'o min laɲini ko Mali kura ko ale nakan de y'o ye wa Mali kura de bɛ sinsin sinon a ye fɛn kɛ jɔn de la mais ko k'u t'a to yen bilahi Sommet tɛ ka sigi cɛ kama a tɛ ka sigi muso kama a bɛ ka sigi Hachimi de kama New York CEDEAO Farafina bi anw bɛɛ de kan ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɔ tubabuw ka jɔnya la ka bɔ tubabu jɔnya la nanzara jɔnya mais africain dɔw bi k'u yɛrɛ bɔ waati min na Hachimi bɛ ka anw fosi ka bɔ dɔw bɛ ka t'u yɛrɛ kun di u ma dɔw bɛ ka t'u yɛrɛ kunkolo don wa dɔw bɛ ka t'u yɛrɛ fara u kan pour que ka Hachimi kɛlɛ barika bɛ Mali la dɛ wa barika bɛ Hachimi na barika bɛ Mali la o barika Ala y'o barika de ta k'o don Hachimi na parce que maliyɛnw bi maliyɛn bɛɛ bɛ si ka dugawu kɛ Hachimi maliyɛn bɛɛ y'a dɔn bi k'o bɛ ka yɛlɛma wa foyi t'anw panike n'a y'a nation jeune ja ni min y'u ja u k'o ta n'a y'u ja ka wuli ka na n'u b'an faga u k'an bɛɛ faga anw Hachimi ka sira min ta sira in tɛ bila cogo yɛrɛ t'a la quoi sira in tɛ bila an ka jamana an t'a tɔnɔmada an ka jamana a tɛ kɛ mɔgɔ si sago ye an ka jamana tɛ kɛ Faransi sago ye a tɛ kɛ Amérique ta ye a tɛ kɛ nation jeune ta ye et puis u ɲɛ b'a la bi an bɛna MINUSMA gɛn MINUSMA ko caman tigɛlen don MINUSMA la MINUSMA fɛnɛ ye rapport kuntanw kɛ Ala ma mɛn kosɛbɛ k'olu bila ka taa o t'anw na jɔ sisan Ela min bɛ yen fosi t'anw na jɔ tuguni n'anw sara n'an ma se an denw mɛn na n'olu ma se an mɔdenw mɛn na continuité de don wallahi mais an tɛ Hachimi labila dɛ anw tɛ Hachimi labila bilahi CEDEAO tɛ CEDEAO de taara fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ko Sommet New York Sommet a tɛ ka sigi fila kama a sigi kun fosi t'a la Hachimi Koyita Mali bɛ se ka détruire cogo cogo Mali bɛ ka don janfa la a farafin ma CEDEAO k'a sɔrɔ CEDEAO ko hakilina de bɔra Mali la yan o de la an ko k'an ka bɔ CEDEAO la maliyɛnw bɔra ko a ba la CEDEAO an tɛ CEDEAO la an ka bɔ a la CEDEAO intérêt fosi t'anw ma jamanaw filɛ u tɛ CEDEAO la u bɛ ka vie Mauritanie tɛ CEDEAO la a b'a ta la Algérie an ka bɔ CEDEAO in na pewu an k'an yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ lafiya tɛ yen dɛ MINUSMA bɛ yan anw bɛ CEDEAO la an ma lafiya wallahi donc lafiya tɛ yen CEDEAO anw bɛ bɔ a la nin ye janfa kɛnɛ sisan ne ko in yira kɛnɛ kan wa a kɛra kɛnɛkan ko de a fɔ ne ma ko kɛnɛkan nin ye kɛnɛkan ko de kɛnɛkan janfa yɛrɛ Afrique dɔgɔyaraw la Afrique jamana 50 ni joli walima jamana Afrique ma se ka taa an ka Afrique bɛɛ yɛrɛ to yen CEDEAO jamana joli bɛ CEDEAO kɔnɔ aw dɛsɛra ka sommet kɛyɔrɔ la fo New York aw ka taa mun de bɛna taa labɛn contre Mali wa an bɛna taa sigi Mali ko de la ko 49 militaire ko Keyti Karata Mali y'a don ta Hachimi bɛ fɛ ka kɛ ta MINUSMA ko mais autant n'a y'a ja a ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan contre Mali an t'an faso labila wallahi nation jeune tɛ dɛ o t'anw panique an ko Mali de an ma taa an da don jamana wɛrɛ kuma la Ala de y'an diɲɛ da ka bɛɛ sigiyɔrɔ bɛɛ i sigiyɔrɔ ma anw sigiyɔrɔ de bɛnna Mali ma Mali y'an ka dugukolo de n'an ko Mali bɛ kɛ cogo min na ɲɛmɔgɔ min n'o ka d'anw ye n'an ko k'an bɛ taa ni o ɲɛmɔgɔ ka sira de o de bɛ ka maliyɛnw sago kɛ anw bɛ tugu o kɔ nation jeune ko t'o la Union européenne ko t'o la CEDEAO ko t'o la Mali ye maliyɛnw de ta ye ni diɲɛ kuma min y'u ja u b'o fɔ ye mais o tɛ fosi bɔ anw taabolo la o tɛ fosi bɔ Hachimi ŋaniya min b'a kɔnɔ Mali jɔ la ninnu ka olu bɛ kule sugu bɛ jɔ ninnu ka wo ci t'anw na segin dɛ wallahi maliyɛnw an ka jɛ ka dugawu kɛ Hachimi n'an selila an ka dugawu kɛ Hachimi an ka dugawu kɛ jamana in ye an ka dugawu kɛ jamana in janfa baw de labɛnnen don jamana in kama mais u bɛ jigin a dingɛ kɔnɔ wallahi parce que u ye taabolo bɛɛ ta sa Faransi diɲɛ taabolo bɛɛ ta a y'a bɛɛ essayer a si ma marché parce que duwawu b'an kɔ duwawu m'anw kɔ o tɛ makɔrɔ kɔ mais jamana in u bɛ dɛsɛ wallahi jamana in b'i ja a bɛ kɛ Ala ta ye parce que cɛbaw de jɔlen don jamana in kɔnɔ minnu bɛ yen n'u tɛ sinɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛlen don k'u nin di Ala jɔnw de bɛ yen minnu ko jamana in k'u bɛ nin autorité ninnu dɛmɛ
ashrafu shrafa Boué Haïdara ako ga jodoro wa malion ni nyemgo jora meta ga jodoro ame shirifu kefu awo mali doro wa mali mija billahi mali mija ona nyogonao Sheriff Ousmane Madani Haïdara uluna nyogonao shogola snakane belebele uluna nyogonao nunu jamana yi antanga jamana labla mogere donc sedao ay dogaw tala ni min kadaye ayoke sino ay chamange o adeseradi chamankera plan chaman tarangani a chaman tara o shima marse do kera farasi do tera nyogonye sogono ko ni kenegan ko o sa ameriki ko mimala abe boni belabina on soroya do sente elema watablo on tabla asimi besra mi gasra ente bla ore mali josre o tebla cheshi patrie ou la mort anni walma jamanay abe bobulula